Ah ko. Ni so jalen bare do makoro. Kana ni fonya na sa. Namuru ko kamna ta saka bele bare sangana. Iko mu saka bele ba. Saka tiki bele ba. Namuru ko te. Ni fiya bora mi fiya duma ni fiya bora mi fiya duma ni fiya. Tante namuru la koy. Ijo tare. Bese ti bolo so kan. Bese benge. Pai bese la boka janno. Oh bise be jine de nimbe. Yibe bise la boka bla. Ni saka na wala sa kolo ka se ka kari kanya. Magoro na ka ko. Elai bena sisa no. Ya famu ya. Bena mo ko nu fenga ka nu kabala ka nu. Uluna na ombugu la. Asanu. Asanu. Antena fitini. Wala uvena na. Ye jidu masisa mena ta dara ka kore nyi ga du. Mena ta be se sisa. Ibi telia jona. Clé bolo no ki te clé be ka bo. Mi tari clé yira. Ama no ko ne bi. Est-ce que nte sans clé? Awo. Chidor be. Ijo sa ko tebere mmea. Tima fa no gara. O tima ka fadme. Chi be ne bolo ne ka chiga ta ne wula 100 ko ta fama solo ka ni tima ka ko fu. Omso. Ko ijo sa. Che bonya fulo sa. Ko tima fa no gara. Chérie, ça fait nga mufia. Il y a quoi? Otima no wala kliperi nana. Apure Farag betima la wa. Ne ma fait farag mala. Na ka fakena elle ma blala. Ja blala etea. Ouve, ne ka chiga tandu afi mune be. Quoi akili nana di? Wa Mariam. Walle agili. Agil joina blala. Etewa. E ya bwana ngotu amaba. Wai perene if kanun nega foitene la bi sera ya akele tene kuna ne bintu I prefene wai bi perene ateme mini dogum sola do iko mu ma ateme mini dogum sola bo sunte ko la kala ne bintu ni sinamsu et toura Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Ni. What when we barama? Emma daba mere no de. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. France. No mo be. Vas-y. Demaya. Alhamdulillah. Ipresa no yo atami. Wala ide ba kala mafana ko de ci do be ne bulu so de. Me fere de kambela jona ka to ke kana ko me dungli yoro la. Me na bulu sanga to. Dungli yoro jume. Gere ko di dungli jume wa. Idom so ka dungli ge. Maranga dungla. Maranga ka dungli ge. Ja ci telon. Ne ro kono ke mu wonyene mai. Ja erete mu wonyene mai. Tuko di ne duye mu gila tuguni. Mo be presse ta fantan denga dengula. Ata fa ko ata bak. Ebe mu presse ko la. Qui est la fait? Fantande. E de wa maramude. Maramde. Maramde ne fantande. Fantande bolokoloje. Oh ne bina kuma kele finyana. Fantande. Avec fɛn fɛn e t'a dɔn ne t'a dɔn wa an ko to ala ma ne be kuma e fɛ wa Je viens de la région du Europa. Je fais le rap pour ma nation. Je fais la fierté de ma région. En Afrique, y a pas l'homme pour la Côte d'Ivoire. En Côte d'Ivoire, y a pas l'homme pour le Europa. Ici, la guerre. Ni mali dɔn ko dɔgɔm so eh ti mali kɛra ala da Tima ma jolie non maman ne ba na ne ba maman kanea e ko kebe to la gausu ka soro ne ba yoro don wa fekare ngono ni e ba ba kala ba ko dimu be a wa dimu be no i ba ro okay ni ba ro blanya bi soro na la sanama yam mena le ni be ni yoro do chere di la na won sira ka tamaram fi akilina kasi gausu ga so akilina o woro ga fa no ga ra kuyi ala dangu be be jota ko
Namor nana ne de ka journée tienne la ka gâcher ka bɛ taa tiya ni tɛ ne dɔn ne Bintu ni dɔgɔmuso fɛn min ni Namor y'a osé n'a y'a osé a tɛ fasi wɛrɛ min dɔnna bɛ sugu wɛrɛ yira ale la ne ni sinamuso n'a y'a kɔrɔbɔ su t'a kɔ la kan Doma son on EBC, Côte d'Ivoire rapula on est prêt. Ka Willy ka bossé ka trapper, rapper ka flow la manier. Ta tué. Dans le monde parmi les validés. Depuis des soldats y'a pas d'idée. Anso, madame. Nam. Rewa jibwa. Yo dabla sa. Jonga. Madame ha. Ibi agatu. Ngu ya kuma fiye parce que man no me. Akadi bashitala. Kiri mo bora ngole sa. Donc me fera ta otola me ci tellement lo kiri mo donc mi segito me saka san fera na ya me basita la ay wa nyame na mo ala ka taka sigi wala mi ala ka kunya agila tiga foiti ya me te la to la na me kana juru fa ko juru ya fama wala mi na sa aujourd'hui je suis validé les points sont très bavards. Gausu yani résidence. Si vous n'êtes validé, mon style est validé, mon rap est validé, le beat est soutien est validé. Si vous n'êtes validé, c'est vous. Mon style est validé. Voilà, comme vous avez fait, oui, à l'entreprise, à Charest, nous avons créé DG, Sobidima. Sobidi directement. Donc, il y a d'accord. Ok. Donc, il y a une famille, il y a une négociation dorénavant. Voilà. D'accord. Entreprise de résidence. Ok. Donc, dorénavant, il y a une souhait. Ok. Entreprise de Corona. Donc, Donc, il y a un fonds fanadé qui a très disposition. Donc, abaka femsenu kenwe. Donc, on a à peu près 15 millions comme ça. On a la fond. Et donc, on a pour le corps. C'est femsenu kenwe. D'accord. Donc, en même temps, aussi, on a secrétaire le secrétaire vraiment. C'est monsieur vous comment non? Oui. Ok, merci beaucoup. Adjarani Kosobe. Adjarani. Voilà. Alors, le communauté, effectivement. Dans la zone, on fait le ménage à Tchoukoubela. C'est fait pour que l'entreprise casse ta biroua. Moké dans la zone. Oui, à la ligne. Moké, Inch'Allah. Nous il y a pas de dents. Comme il y a entreprise qui a côté mien. Donc, à Kaka, on a un géographie. Donc, nous avons choisi la vétérinaire. Donc, la nuit, quand nous avons fait Barakas Kekali. Donc, qui dit là, parce que faut écouter Nakila. Même des bétails là, mobile la fanabé. Mobile la bétail disposition là, pour chauffeur ou RLP, bétail. Adjarani Kojo, qui dit là, Barakas Kekali. non, à la zone. L'entreprise Tokoka, c'est là. C'est le réclame. Il y a femme. Voilà. Donc, nous avons essayé de secrétaire. Allô? Oui, secrétaire. Et puis, nous avons déjà résidence là 500. Alors, 500, on va là. Alors, d'accord. Non, vraiment, il y aura quelque chose vraiment, c'est bien, comme ça. Oui, c'est une grande maison en plus. Hein. Ah, c'est un peu confort quand même. Non, vraiment, c'est très confortable. Dans la sonama, maintenant, ninja temne. Parce que il t'aura en bonne entreprise là, ça ira euro girana. Effectivement. Ni euro que tu vois. Amasser kata chaque fois déplacement. Euro. Et puis tu as regardé faire un coordonnées quartier. Ok, voilà. Comme ça, on va faire avancer les choses dans le tout là. Tu gars de la parce que. Voilà, pour y aller à effectivement. Mais c'est déplacer tout le monde. Ok. Si tu es la fière souvent, comme tu as regardé faire un coordonnées pour les bouts chama. Exécution dans la table. Mise en place du perform. D'accord. Donc, on va marquer. Il n'y a pas de problème. Donc, on s'amène à pour installer surtout et répondre à la machine. Vraiment, merci beaucoup.
aujourd'hui je suis m'a fait ka kuma dɔ fara kuma ninnu bɛɛ kan. Oui. N bɛ fɛ i k'a dɔn dɔrɔn DG entreprise in kɔnɔna na an bɛɛ de b'i ka bila la. D'accord. I ɲɛ bɛ baarakɛla fɛn fɛn na entreprise in kɔnɔ a bɛɛ y'i ta ye. Ni mun ye fɛn dɔ kɛ min ma bɛn i ma hali ni i ye don ɲɛda ye k'a ɲɛda min ja a gɛn yamaruya b'i bolo. C'est à dire que kana siga yɛrɛ quoi. N y'a faamu. N y'a faamu kosɛbɛ. Voilà. Voilà monsieur Seku Fama n yɛrɛ kun y'a jateminɛ contrat kɔnɔ a kun b'a kɔnɔ mɛnɛ a fɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ ka baara tagabolo man diya en tant que directeur n bɛ se k'a tigi libérer. Effectivement. Ou bien ni mɔgɔ min ka mentalité ka kow ye cogo ni ta tɛ kelen ou bien ni mɔgɔ min ko man di ye. Tout à fait. Parce que baara in ka gɛlɛn ni mɔgɔ bɛ ka baara kɛ mɔgɔ min i n'a tɛ ɲɔgɔn faamu dɔrɔn a ka gɛlɛn. Je valide, il y a pas de problème. D'accord. Il y a aucun problème. Je valide ça. Oui, rentrez. Bonjour. Oui. Ça va. C'est comment, tu vas bien? Oui, bien, et toi? Ça va, alhamdoulilah. Alors, bonjour, mademoiselle. Comment allez-vous? Ça va bien? Ça va. Alors, la ville, ça va? Ça va, bien. Ok. Alhamdoulilah, c'est bien. Voilà, ça, c'est bien. Allez, l'autre fois, c'est vous malade. Alors, comment ça va, les demoiselles? Ça va bien? Oui, ça va. Qu'est-ce ouais, et puis, d'accord. Il doit faire le moment. Regarde, avec le prochain. Il y a un tuto de l'Imani pour 100 $. Voilà, Damassia. Ça tombe bien. Charlie, ça tombe bien, ça tombe bien. Ça va bien, oui. Oui, ça va. C'est la France. Ah, vraiment, merci beaucoup. Merci. La France, la France. En France, oui, je sais. Elle demande les renseignements de la France. La France, oui, voilà. La France, ça se déroule dans. C'est la droite qui domine. Oui, la droite. Actuellement, la gauche n'a pas assez de popularité. Voilà, c'est d'ailleurs pour ça que mon ami Nicolas Le Pen, Marie Le Pen, ils m'ont demandé de donner le financement. Ça va aller. Vous faites financement. La mesure d'oreille. Le financement pour faire le Elle ont dit quoi? La France. Mais tu les as pas dit que je viens de la France, de Paris, du 17e. Et que je ne comprends même pas le Maman. Quartier de France, c'est un quartier. Waouh, la France est venue. Vous m'avez demandé de nous. Ah, c'est niveau de la fauche. Tu lui as pas dit que je comprends pas le Maman. Si, oh, voilà, voilà, donc si. Voilà. Si on peut parler en français, ça va me faire beaucoup plaisir. Alors, c'est quoi la présentation? C'est elle, tu m'avais parlé d'elle, c'est qui? Elle, c'est Coupette. Coupette? Ah oui, Coupette. Coupette. Ah oui, vraiment, les femmes du Mali, elles sont dans un autre décor de haute standard. Haute standard. Mali Moussou, tu comprends un peu trop. Oui, c'est ça, Mali. C'est quoi Mali quoi? Malisso? Mali Moussou, Mali Moussou. Mali Moussou. Mali Moussou Kai. Ah, Mali Moussou qui? Mali Moussou qui? Mali Moussou Kai. Voilà, c'est ça. Et elle, c'est qui? Elle, c'est... Pardon? Elle, c'est Abishka. Mais non, elle est bien stylée. Je pense qu'on va partir ensemble, mais voilà. Voilà. Bon, on va retrouver pour match. On dit que tu as regardé. Voilà. Quand il y a un gâteau, donc on a quoi? Il dit quoi? Abishka. Il dit comment ça veut dire quoi? Tu me plais? Ah oui! Oh!
moi je suis très galant, oui. C'est bien, je l'appelle. Elle dit que je l'appelle, elle aussi, elle me plaît. Oh, il faut qu'on comprenne tout. Elle comprend, je sais. Tu vois. Trop, elle m'aime trop, je l'aime trop. Voilà. On va partir ça en France. Ah bon? Je vais l'envoyer en France. T'inquiète, je ne peux pas faire. Mais Kamu saya ni kumama fembe. Ah, on y a pas de nom. Yes, bien là. Ah ouais, je vais regarder ça. Ah voilà, donc bien. Je vais faire ces papiers, je pense que je vais m'occuper du financement. Ça va, mais on va trouver une avocate de financement à son père. Wow, merci. Voilà, je vais faire le financement à Paris. Comment dirais-je, comme j'avais déjà tout dit, on va vous inviter. On va vous inviter comme on avait déjà planifié tout. Donc, maintenant, comme c'est une histoire de relation amoureuse, au moins de débilité, des preuves à l'appui qui montrent que vous êtes des femmes aussi qui avaient un peu de moyens. Alors, on voit ce qu'il y a. Maintenant, est-ce que je peux pas? Et exemple, je vais expliquer là. Avec les gars, quand nous avons un check, pour que tout le monde ait fait belle. Ah oui, voilà, puis il voulait un DG pour la défense. Nous avons un télé, et un enfant, il y a un boîte à remonter, il y a un français à faire tout là. Comment donc, il faut éviter pour que les gars donnent une bille. Mais toi, tu veux qu'elle te donne combien? Bon, on peut le dire, je sais pas, bon, il faut lui demander. C'est bon, parce que oui, elle comprend bien. Alors, toi, selon toi, tu peux mettre à ma disposition quel budget? Comme ça, je vais compléter. Bon, 5 minutes, c'est bon. 500 000, c'est combien de 500 000, c'est quelque je crois 75 €. Bon, non, là, c'est trop. C'est ma chérie, je sais qu'elle a beaucoup de dépenses à faire. Ouais. Actuellement, la vie à Bamako, c'est pas facile. Hein? Non, c'est pas facile. Il fait tellement chaud, il fait chaud ici. Il fait chaud. Ah, je sais pas, mais nous, on voit les salons pour rien. Tu sais, on a garé la voiture, j'ai garé la voiture au parking. Parce que les enfants de la rue, les enfants de foyers, ils sont pas. Donc, tu peux nous donner au moins 300 000 parce que 100 000 c'est trop. Voilà, c'est. Il y a pour moi, je vais compléter, et puis on va aller. Voilà, c'est ça, c'est bon, 300 000 c'est bon. Je vais compléter, moi je vais compléter. C'est juste que tu fasses un geste, hein, sinon l'argent c'est rien. Ah, ok. Ok. Non, mais c'est on va faire le numéro. C'est jamais. Katuro, ça c'est pas ça. Katuro, t'es là. Attends. Merci beaucoup. Mais moi, tu vas pas ça. Et toi, les gars. Hey, quand vous fini de dire, quand vous fini de dire, quand vous fini de dire, et quand vous fini de dire, et quand vous fini de dire, patron. Oui, mais d'où les trois, là. Ah bon? Ele é um mote, mãe, um mote do curso pela direita, eu vou chugar um fogo ao sol. Ele é só um olhar no outro. Não se vai lá. Tá se passando. Ele não se me pôr. Ele doce, ai meu Deus. Hã? Agora tá banga. Doce lá não. Mais non. Ele doce tá na mão, doce para ele fazer fé. Ele não ele fazer fé. Sabe que ele, sabe que tá pelo jogo na mila. E tu lá. Então, já não te como lá. Cadê o chefe? Chefe nem vai fazer coisa lá. Chega para mim. Eu isso, né? Cadê o cara que vai fazer? Ele tá lá. Cadê o cara? Cadê o cara que vai fazer? Cadê o chegar para mim? Chega para mim com a padrão ni. Cadê o ni? Não vai dar ni. Vai ser entrando, né? Ei, abo. Aí me na bomba.
ala mo ala chui dong ni ko mo ina pinga watu meta sanga di kala mo wata kanai Patron, ay katro check up ni bokana mako, check up ni batilia. Wata basi bali. ate banta ne abena ninga wake me asela blanda floor Ega wake me ha? ninga wake me Ai, kufuega. Mama mo difle. kati abeta chabene Tatu wa Mimi wake me rabo Patron, check up ni bokana mako, ini bo, msibo patron. Pusi tera mo. Ita boya, tia. Makila don wal Philip lagi yir la ta kele Patron, check up, aka msibo za bo, msibo. Patron, check up. Daudi Nafio, ele fez a Daudi, ele Nafio, ele não soube dar uma ele era problema. Então, ele cabrine, cabrine. Patron, ne be blaunya, ba me blaunya, ma ko tala. Ida ba, katuro chede na aka fini ko kana majuna bo. Ma ko tala. Barasa ne tika skandala ni. Iba ko menega warti, nega warti na. Nega warti de la bon, tena fa. Ida ya be. Ciao, kui. Amu desume. Ida ya be. Meleta te tonta aí a só tá só uma Awishga walan kun yi wele an ga DG kura da filani. DG an ga secrétaire filani. Charlie tere ko Charlie wa abu ñogon noni Gawsu ko Charlie Rene ya ili bala le gwar na gari nga kuma nya fienata fonere ko ko plainte déposer ko aka datu mais c'est lui feka fo nga directeur kura escroc de ya ni arna gerbi ni zu ni khalabanti de ni ma berge ayo tsekani iya ili be mina ili te mina ba berge wa be so abem o entreprise yere be hukumu mun konnana an ka nga mogo de tamu mi seka nga ko yere nyana ijode ma clair na gerbe ijo ne yere bi sara wile fo francis san ni ma ko yin na folo ni maram kono ganin ne ma fen kala mandu bien ne ga ni soja doyi ngani ni hamine be nyona na mori ko kabina ta fama sola ko na be se ki kabe saga sangana amena me ga sira flente ga ye fama ko ma no wone mineli do wa nyini ngalle do wa ne tege alay ka do ala kan ba bodan man fe ala kana foye ga sa so Allo Sara Kore occupé l'intérêt iku nga DG kura mu nyini entreprise la DG kon soro la me ayira la ka fo mo nyina mantere Charlie kalabanchi oui ibi escroc mu yere Charlie arna keri Charlie ka ko betu tanto ma Charlie mais teni misan kelena Charlie kuma wolo ka ebe to ya kamo to la secrétaire kundela kaka Charlie ko fone ja odido arama de misra geta mon fi bara fuiti la jeon modo la ba ko Gawsu ma Charlie ja Charlie de do ko Gawsu fushite Charlie anto watan mara insan sama c'est je bora police ko la papier ko la len namure ko ba bien ka amne dum ya amne ka telephone perme kiga ya fama gale nganga saka sai kama sego sisa kiga ya fama de kia ta ci voa ni ko so
aw nga secrétaire de manga e te nimisa kula ga ni boy ko no kambe to ya itar na ger wora mi ko fe blada ni kadama aw Sara allo Sara wallahi chenye kala banchi zone arna keri hani me ko bege ikani mirijina tiga ko foshi la ko nteminge kuni plainte déposer kama ala ate un mois re boyere wallahi ha kala banchi de wallahi zo arna keri gausu Charlie wallahi anta to ni ta amba different clean na sa wallahi ne zone ne ma bonna ni me ba magoti wallahi me zina ta ibe sa ka sula zina la na kira sona na po jenwule tar na gera ge blabe dan ni Sara mon be mi fie ni te ki ta entreprise kuna e Sara ibulu baje i ma obe sa peu wallahi ni abe ko su beke famne ni ya famu na be jayi wallahi agara tugudi tan maram agara tugudi suka de unde do la hawla wala quwata ita ko bide mai kana muso faka de unde do karibu comme c'est là 600 ame clapel la dora metana ou ba déféré bibé ata chiambi au problème fusta la niga kuma me oge nyame ama ketinto oge problème fusta la jena gara tugo na dora ga fa awo ama ketin kame Sara kom kadna segi sondro ko wawle ke kanga magon d'accord ko bonna abe datu ni ko jol bamago fam begi se no ite ga ge dora foite lan bingante mago kan no iba do kachuru dika o mu kachuru bonere o kachuru burami sebela kala banchi ko kachuru abete kelea amen ko tota ama foko Sara ko kabina sino na Sara fushi Sara ma angan tota ibe deferere Maram. Oh, wuli. Maram, muna dungera. Ha? Nagoro. Borami. Nani na san na bi dalena. Muna kera. Ha? Namuri mungera namuri. Moi. Muna kera namuri la. Mungera namuri la fanye. Magoro. Ala muna kera namuri la tuguni. Namuri ma fa ma boya soma daina. Ne bora soma daina. Namuri ko kabina ta sangari sangari. Jendo na fune na sa ko ko si namuri na ka da dule na do. Kodi, achani era baby. Ha? Ka wajume? Allo Sara Gozo abia awo directeur bien non amata bien toujours amata de kuma imbe fora bien ama foi fofana makuma absaba kuma de ama réagi ama foi chibe kuma zombe kuma mogola onkulo Gausu kana no to ko Charlie ko Gausu kala banchi ala tinto to ko kilere tilere ye burama fo ye shaga fo ye madu fo si santai ko Gausu kuma bela mesa ko na ke to mino kuma bela me ye ni terge au bekile sa analyse kera dime ko wa kachuro di kala banchi arna kerin achani memi ha mama ya le fena sema mungala wuli ne ko agila ngabe ne fagare o hala na fena ko mena ale yere faga mama ke wuli ala ni ko wuli
fana ta ye mun ko walayi yo fama ko ala k'an ka diplôme sɔrɔ k'an ka kalan kɛ nin cogoya la ka taa n ka papier déposer polisiso la ko n bɛna kɛ polisi kura ye n wuli n content don ko la e fana bɛna ne faga manamana ko mun kura non ne b'a nin ko de bila ta ni de an bɛ taa fanga la ala kama polisi ko fɔ la sabali sa ne fa e bɛ se ka mun a bɛ to a nɔ na sara n'i ko ko k'a to a nɔ na fɛn wɛrɛ ti fɔ a ma bilen dɛ kuma bɛɛ ɲɛfɔri ye n'i ko ko ka a to a ka directeur la a ti wuli ka bɔ yen an kɔni ye kuma bɛɛ fɔ secrétaire mun b'a dɔn ka kɔrɔ o y'a ka histoire fɔ ani ko k'a ka to a place la a banna a bɛ to yen ayiwa a banna ko ka DG to a nɔ la Allahu akbar kalau banci ar nager ko to anola wala ko de ko barigala ko ka chance da ma ko peut-être abina fale mishi sigu fa ma wado show ne min kala banci ni zuwa sara barage no ne bi dim shoni chugodi e barabla ne bi barabla kala banci zo ar nager ok monsieur Segou Fama wala ngu de begi faga aye ga tabali ala ere kama ne pa ala ere kama fanga ko ere pasi bani ne makora e mi de tabali sa o si sa ne fa ere mavo amatoko abora yora mi na makora amatoko ne abuka kambazare la ne fa e ma pake mna ge polisi kurare ya ibe nege haya doa wa mina nege haya kila kadi ne de makora du imbe bene do ebi donge aka flaw kay ne do ne be mne haya glanga dima wa fuka ta fo min kera cheka kiseti do dugu ko len sanfe ko no mina sa wuli wala ne malo to ne koy pai mami enana tu parles na bro Into dine mayara Fatila mulo baleare bila ni fa kisa kele atela mulo baleare bila mun kenela odo kane yira diena ka kane filmer mo la tina ko fatori e ja fatote ba dia buila kima ni mona boleh ni mona ni menele Tifun baba mariko angana son kato jamfala abada jamfala anu era ko au sara ko Orang maju ya aku sebenarnya. Abi udah ada abi digilai mau orang nama. Anki, sa, anso kono. Itu sadon non. Wale. Aka na jigina. Sisa. Na yami bi bolo la ni aboka ja flore. Aboka ja. Fenga nga Joshua la. Oh, iya re to. Musa. Oh iya kan ini kan nafisa, ini nafia. Oh sisa. Sisa, ni kele kan nege haya so. Ni kele kan so. Ujarani kan nege haya so. Ujarani re. Ala ka tiga fry ha. Oh sisa. Kana jigi makora. Wala sai ka don ni nege haya te. Ka dala yere. Sisa men ni nyakile le fila. Ni nyakile nkeri la sisa. No mi do. Boroko. Air sira. Makora bese. Awo sisa ibe wuli. Awo o la je. Mamaro komi era tano andala era la. Aide. Awishka boraka kuma mi fo sisa nyabeme. Ego go sara ko kanton placer là-dedans. Où tu t'es placé là? D'accord. Donc si je comprends bien, jusqu'à preuve du contraire, je jouis toujours des privilèges de mon poste, c'est ça? Oui. Le directeur est monsieur Kamoko labla min kadi monsieur Kamoko tami kadi. Effectivement. Bon, à fort awish kanyano.
ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden c'est à dire que ka n'i seko bɛɛ kɛ quoi mɔgɔninfin bɛ se ko dɔ la i bɛ tɔ de to a la ale bɛ ka ne dɔgɔya mais an ye ɲɔgɔn dɔn circonstance min kɔnɔ a ka kan dɔgɔya fɛnɛ mais a tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de dɔn ko a ye démission min rendu nin ye ne ma sɔn a ka démission ma i bɛ to an ka entreprise kɔnɔ an bɛ jɛ an bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ma jagoya de baara ya? Non jagoya tɛ baara ye. Ne mɔgɔ tɛ to yan dun a ma ban. Awishka Segu Fama y'a ɲɛfɔ n na cogo min na nin y'a san caman de ye aw ka entreprise in aw bɛ baaraw kɛla ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ donc ne mako b'aw kelenna bɛɛ ka dɔnniya la pour que ka se ka entreprise in la bouger donc ni e nana fɔ k'i bɛ baara jɔ incidence min tɛmɛna e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o ni kacoro i tɛna b'o tiɲɛ kalama dɛ o ye kelen ye ni ne tilala ka sɔn e ka démission ma k'e gɛn ka bɔ baara la sisan c'est vrai a se bɛ n ye n bɛ se ka sɔn mais ni ne y'o kɛ ne tɛ mɔgɔ lankolon ye e bɛna bɔ a kalama cogo di ko ne tɛ mɔgɔ lankolon ye e bɛna ne sugu dɔn cogo di donc kama n b'i deli yɛrɛ de don han i bɛ to ne kɛrɛfɛ an bɛ jɛ an bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o sen fɛ n dalen don a la i bɛna dɔn k'a fɔ ko ne tɛ mɔgɔ lankolon ye ne tɛ mɔgɔ lankolon ye ne tɛ mɔgɔ jugu ye nka sisan Mino i b'i kɔ yɛlɛma de sa komi a dilannen de tɔgɔ ye i b'i kɔ yɛlɛma bɛɛ ɲɛ kelen k'i la i k'a lajɛ. Ne bɔra i bɛna n faga. I ko ne ba e tɛ ne dɔn a ne de ma kɔrɔ ye. Ne ma foyi ne b'i dɔn kɛ. Mais i ma foyi kɛ ne na. Ale don sisan ni fɔlɔ kɛra filanan de fana bɛ kɛ. Fɔlɔ ye komi fɔlɔ de don jagoya bɛ digi la sa. I jɔ sa sabanan ni naaninan de la a tɛ digi la kosɛbɛ. I jɔ sanga ni lajɛ sa. Makɔrɔ i bɛ sɔrɔ a ɲɛna de. Mais ɲɛ kelen dɔrɔn i m'ale kule la n'a bɔ sisan nɔ walasa a tɔ ka dɔ sa n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ sisan. Nin b'a yira de i ka fura de ka ɲi. Ka jɔ kɛ n ka lajɛ. A ɲɛna. I b'a dɔn kɛ nin b'a yira de k'a ka ɲi. I ye ɲɛ kelen min kalan n'o tɛ n'a sɔrɔ a fura kun b'a minɛ a tɛ kule o. Sinon n denkɛ kana to fangalataga ninnu man di ne ye han. N bɛ min kɛ i bɛ yafa n ma yɛrɛ de walayi. N'i nana mɔgɔw sɔrɔ u ka ko la i b'a ɲɛɲini fɔlɔ k'a sɔrɔ ka don a ko la sinon i bɛ to nin na i bɛ kungo sɔrɔ i bɛ to nin na ne taara ni nin ye fanga la i bɛ si kasi la. E ma min faamuya bi ye ne ka denkundi de ale bolo de k'e nana ne faga de denyɛrɛnin bɛ so kɔnɔ juguya ka ca ko la juguya bɛ faga ale m'a ɲɛɲini bilen yɛrɛ i y'a ye juguya de ka ca ko la Musa kana yafa n ma i bɛ yafa n ma dɛ n denkɛ i bɛ yafa n ma yɛrɛ de ni nɛgɛ haya in hali n'i donna tasuma la ka bɔ i fari de bɛ se ka kalaya sinon walahi tasuma tɛ jigin wa hali kisɛ kana da kisɛya ma dɛ ko ne delila ka n di Mayimuna u b'a fɔ muso min ma ko Mayiruzi kɛ Jikɔrɔni o denkɛ dɔ bɛ ko ba ne ye nin ɲɔgɔn di o ma ba kɛra sɔrɔsi ye bɛɛ b'a fɔ kisɛ tɛ b'a don awɔ n bɛna taa Namori fɛ sisan n bɛ taa ci fɔ a muso ye n bɛ taa Namori lajɛ awɔ sira b'i bolo walahi a kun kɛra maloya ye dɛ a bɛ kɛ cogo di ne jigi datugura koyi ne jigi ma datugu ne ko mɔgɔninfinw bɛ ɲinɛ ko dɔ de kɔ ne ye jigi da i mɔgɔ ɲɔgɔn kan ne ye mɔgɔ ɲɔgɔn bɔra e jigi bɛ kɛ jɔn ye sa e jigi bɛ kɛ Ala ye wa o Ala dɛ i b'i jigi to de kan ka n'i jigi da mɔgɔ kan koyi i kɔni bɛ se k'i hakili da mɔgɔ kan mais k'i jigi da mɔgɔ kan n'o tigi bɔra ye don min na a bɛ kɛ baara ye dɛ sisan min mɔgɔ k'o di Ala ma ko bɛɛ ye ko kelen de a bɛ nɔgɔya sa y'a mɛn ni ko banna wula fɛ a bɛ taga y'a mɛn cɛnin m'a fɔ ka ale tun bɛna taa ne fanga de la ne siran ne Namori ta kunna gan ayi n ye fɔlɔ min k'a la kɛ a kuma fɔ yala ni kun ye filanan de k'a la sisan a kun tɛ taa ni mɔgɔ wɛrɛ fanga la don a kun da ye a ma fɔ yala fɔlɔ walayi. Monsieur Segu Fama adamaden i ka ɲɛnamaya kɔrɔ ni ko y'i sɔrɔ fɛn min n'a ni tiɲɛ bɔlen don kojugu i tɛ se k'i yɛrɛ lajɛya o de ye ne sɔrɔ ne bɛ hakɛto ɲini de kɛ a fɛ i b'a deli k'a ka sabali a ka to entreprise in na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka entreprise la taa ɲɛ fɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ ko ne ye mɔgɔ lankolon ye walima n tɛ mɔgɔ lankolon ye o sen fɛ aw bɛɛ bɛ n'o dɔn ne b'o dɔrɔn de fɔ. Est-ce qu'il y a même problème t'a la n y'a mɛn ne yafa n ma y'a mɛn on verra bien avec le temps inchallah n'Ala sɔnna n'a yɛrɛ ko ten nka n'a bɔra a yɛrɛ da an bɛ yan n'a kɛra cogo min na an b'a ye n'Ala sɔnna. Voilà, donc comme on s'est mis d'accord, Awishka ini cɛ ni baraji ni sɔnna an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a diyara n ye kosɛbɛ. N y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna ma i bɛna dɔn k'a fɔ ko n tɛ mɔgɔ lankolon ye, i y'a mɛn. Bon maintenant n bɛ min ɲini i fɛ
Mena barada mne bibe. Bibe. Oui. Tato shiningene na kaire ko don ngera te. Non, abiska o te masoro parce que ni wakati na entreprise il faut qu'il y ait la bouger journée. Il y a comme la bouger journée, on parle avec beaucoup de vitesse. Donc mani fait kata ika chef d'équipe ou be frangoa. Entreprise ni kono mo be ko jamanya kulu nyamo do. Et pour be frangoa. Me fait on va réunion ke anga sigi anga bela me et puis bramena ke choka mena ngo fonyo ngena quoi. Voilà, donc il faut le maintenant. Les documents indispensables, nous faisons fait qu'on fait faire non pas. Les barate ta bara papier mon corps. Il vient à nous soyano. Parce que maintenant toka, c'est vous faut ma foi na faut me seka toka barachama ke soyano chingile. Donc le qui ngata buru la dongo do maintenant tout soyano ka barachama ke ano dondo la quoi. Voilà. Merci beaucoup. Et puis rassure-toi hein. Écoute-moi. Que donc rassure-toi, Kachoroga Koi, ainsi d'assez, mena claque en fiena, et je sais qu'il vient la famille. Et puis il te mousse à voir, mena la cigarette, il y aura état comme un soir. Voilà. Et à mi te mousse à dame, d'accord? Ok. Vraiment. Ah, déjà. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présent. Ah wow, Aïnda Fiet. Supermarché Koulouba est ouvert rien que pour vous. Assalamu alaikum jama silamɛ aw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ nin ye an y'an ka butigi belebeleba nin kɔnɔ supermarché de Koulouba ni nana Koulouba bɛ Koulouba yɛlɛ dɔrɔn ni tɛmɛna station Total la i numamolo fɛ i bɛna butigi belebeleba nin yangalenba sɔrɔ yen nɔ butigi nin kɔnɔna a fɔlenba de don tɛ nimisi wasa dan fɛn sugu bɛɛ lajɛlen dɔ b'a kɔnɔ wa sɔngɔja dadumanko dan de don diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen i t'i miiri diɲɛlatigɛ fɛn foyi ma ko bɛɛ tɛ sɔrɔ butigiba nin kɔnɔ aw ma nin ye ni donna an ka nin butigiba nin kɔnɔ nɔnɔ camanba de bɛ yen nɔ a kalite sugu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ yen nɔ fitinin bɛ kumaba bɛ yen nɔ nimisi wasa dan de don ayiwa sisan sa an sera fɛn min ma o ye Mali bɛɛ lajɛlen ka jarabi de ye n'o de ye te ka di diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen surtout maliyɛn ka te ko o ye fatɔ ka sanisi ko ye dɛ min bɛ mɔgɔ fasa a b'i kɛnɛya wa a b'i galabu fɛnɛ kɛnɛya aw ma nin fɛnɛ ye denmisɛnninw ka kɔnfilasi caman de bɛ yan nɔ sɔngɔ damatɛmɛja musoya tɛ taa gorobinɛya kɔ gorobinɛw ka gorobinɛ farifɛnw bɛ yan bijoux bɛ yan nɔ muso monturu caman fɛnɛ bɛ yan nɔ aw m'a ye sa ni donna a kɔnɔ wusulan kasa dumanw a bɛɛ de b'a kɔnɔ cɛ taw b'a la muso taw fɛnɛ b'a la kɔkɛ ni tanti n'aw ma ɲa aw ka kubulu kɔ sa a y'aw boli biribiri aw ka se ni butigi dagabana nin kɔnɔ yan. Boisson énergie santu boisson énergétique a bɛɛ lajɛlen jus qualité ɲuman dama sɔngɔ damatɛmɛ diya yan de bɛ. ayiwa a ma ye kecɛfu bɛ yan finɛngiriw fɛnɛ bɛ yan nɔ sɔngɔ damatɛmɛ diya sardiniw caman bɛ yan nɔ fusukusu fɛnɛ caman fɛnɛ bɛ yan nɔ sɔngɔ damatɛmɛ diya la ayiwa kɛrɛmu kanubagaw cɛkɛ fɛnɛ kanubagaw a caman fɛnɛ bɛ yan nɔ dɛ bisigi kanubagaw sibisi kanubagaw fɛnɛ bɛ yen dɛ k'a ɲimi ka nimisi wasa sɔrɔ. denmisɛnninw ka lajɛli fɛnw denbaya tɛ taa fɛn kɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ an ka nin butigiba in kɔnɔ. ayiwa bamakɔ n'a lamini n'an ko n k'an bɛna bitigi nin kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a tɛ se ka fɔ k'a ban feerekɛlaw de nisɔn ka di wa sannikɛlaw bɛ ka na cogo min na u bɛ ka na ten a ye n'an ka n'a lajɛ. aw mago bɛ jɔ aw magoya fɛn o fɛn la a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ supermarché Koulouba kɔnɔna na awɔ aw kana bila ka sumaya tuguni wele kuma dɔ o ka fisa n se ka di ye a ye wuli joona aw ka se supermarché Koulouba la awɔ aw kana hami tuguni aw kana jɔrɔ tuguni supermarché Koulouba tare tamu.